Mali kunnafoni bɔlɔlɔsirala aw minnu sɔgɔlen don an na ni wagati in na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ aw ni yantuma aw bisimila bi a ka kunnafoniya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la fɛn min ye Aligérie jamana ye ale kɔni ye a ka lasigiden kura kɔni bila kana an ka jamana kɔnɔna la ni o kɔni ye a ka ambassadeur kura ye ni o ye monsieur Carter Retib kɔni ye min yɛrɛ hukumu kɔnɔna la ka sanga ni alamisa tɛmɛnen septembre kalo tile 12 ale bisimila an ka jamana minisiri kɔni fɛ min ɲɛsinnen don an ka jamana kɔ kan ko ma ni o ye ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop ye. Walasa ka se ka basigi sigi kana AES kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna la an ka jamana fintigilakaw ni o ye force armée olu kɔni ka ciden kulu dɔ wulila ni o ye délégation dɔ ye minnu kɔni ɲɛminɛlen yɛrɛ kɔni kunu général de brigade Mamadou Massaouldo Samake yɛrɛ kɔni fɛ n'u ye sennabɔli kɛ ka ta septembre kalo tile 4 na ka taa bila septembre kalo tile 9 na kɛnɛ min kɔni kan u taara Burkina Faso jamana kɔnɔna la n'u kilala ka u kunda Niger jamana kɔni kɔnɔna kan a kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka baaraɲɔgɔnya ani bolodi ɲɔgɔnmaw sigi sen kan walasa ka se ka karo gɛlɛn diinɛ ani lakanabaliya min AES kɔnɔna la ka se ka o kɛlɛ k'o ban cogoya min na. An bɛ taa an ka jamana kɔrɔ fanfɛla fɛ ka sanga ni an ka jamana fintigilakaw kɔni ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri kɔni ye u kɔni sera ka tɛgɛ kɔni kɛ kɛlɛkɛminɛn caman de kɔnɔna min yɛrɛ kɔni kun ye karo gɛlɛn diinɛ tigilamaw yɛrɛ kɔni ta ye ka sanga ni mission commando des forces armées maliennes kɔni ka wuli ka jɔ u kɔni taara bɔ ni kɛlɛkɛminɛn ninnu kɔni dogolen yɛrɛ kɔni kan Kidali région kɔni fan dɔ kɔni fɛ karo gɛlɛn diinɛ tigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ. Kunnafoni ale nafa ka bon kosɛbɛ a bɛ maaw kunnafoni ni kunnafoni ditogo ma ɲɛ fana a bɛ se ka kɛ kunnasiri kɔni ye mɔgɔw la o de kɔni kama an ka jamana autorité de la communication ni o ye Aki ale bɔra ka kangarimada kɛ ka ɲɛsin Voix de l'Amérique kɔni ma ni o ye VOA Afrique kunnafoni di so min kɔni don alaminen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la ka sanga ni Tinza Wateni kɔni drone ka frappel ko ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni TV5 yɛrɛ fana kumara min kan ni ale suspend an ka jamana kɔnɔ kalo 3 kangari da la VOA Afrique fana ye ka da kan yira la kana da don kuma la ka fɔ k'u bɛ synthèse kɛ ko la ka sɔrɔ u tɛ ko min yɛrɛ kɔni ɲɛdɔn kosɛbɛ walima u tɛ se ka faamuyaliba sɔrɔ ko min na kosɛbɛ. Kulungo alamisa septembre kalo tile 12 o kɔni kɛra journée des pharmaciens du Mali kɔni ye ni o kɔni an ka jamana pharmacien kɔni tɔgɔla don ye nin don in kɔni ɲɛnamayara a kɛnɛ yɛrɛ kɔni ka an ka jamana ministre min ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma ni o ye ministre de la santé et du développement social ye colonel Assa Badialo Touré ale yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛ fo ka taa se an ka jamana kiriko ministre kɔni ma ni o kɔni ye Mahamadou Kassonge kɔni ye kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan i ka dɔn k'a fɔ jamana caman kɔnɔna na ka bɔ farafinna tile bi bolo fɛ ni o bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire fo ka taa se Burkina Faso Sénégal Guinée Conakry fo ka taa se Benin Togo ni bɛɛ lajɛlen pharmacien kɔnɔna na walasa ka se ka na nin don kofɔlen kɔni ɲɛnamaya cogoya min na an ka jamana kɔnɔna la. Paris Mutuel Urbain ni bɛɛ bɛ ale dɔn PMI Mali la walima Sobiye kɔni ka sanga ni arabadon tɛmɛnen ye septembre kalo tile 11 san 2024 i ka dɔn k'a fɔ PMI Mali yɛrɛ kɔni direction ni o ye a ɲɛmaya sobɛ olu ye bɛni saba ni o ye bɛni mangaman saba olu kɔni o di an ka jamana faba mairie kɔni ma min yɛrɛ kɔni kɛra arabadon nɛgɛ kan 15 wagati ka dɔn k'a fɔ Bamako faba mairie yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kɛnɛ min kɛ an ka jamana ministre d'État ni o ye ministre de la décentralisation et du territorial ni o kɔni ye colonel Abdoulaye Maïga yɛrɛ fo ka taa se ministre des finances kɔni ma ni o ye Aluseni Sanu ye. An ta kayikaw kɔni fɛ yen nɔ a kɛra septembre kalo tile 10 tɛmɛnen san 2024 i ka dɔn k'a fɔ fɛn min ye Kayi direction régionale du développement social et de l'économie solidaire olu kɔni ye dɛmɛ dɔ ta ka ɲɛsin maaw kɔni ma minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la fo ka taa se ma minnu kɔni dekun kɔni sɔrɔ ni sanji kɔni ka tiɲɛniw ye ɲina olu kɔni dɛmɛ olu bɛ tali kɛ basiw la fo ka taa se baarakɛminɛnw ni o kɔni muso mago bɛ jɔ tobilikɛminɛn minnu olu kɔni na. A bɛ fɔ dugu min kɔni ma ko Dawaga ni ale bɛ Gabiro commune kɔnɔna la a kɛra arabadon tɛmɛnen na denmisɛnnin sifinnaka dɔ cɛmannin dɔ min yɛrɛ si kɔni kun bɛ san 10 bɔɲanko la ale kɔni su bɔla i ka dɔn k'a fɔ mɔnikɛlaw yɛrɛ de kɔni fɛ i ka dɔn k'a fɔ ba kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni a su yira wagati min o y'a sɔrɔ su kɔni kun bɛ ka commencer k'a fɔ ko a bɛ tiɲɛ yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ dugutigi yɛrɛ kɛlen kɔfɛ ka o jateminɛ a ye yamaruya di k'a fɔ ko ka cɛnin kɔni ka janajaw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ an bɛ wagati min na i ko sisan a somɔgɔw kɔni ma dɔn nka fɛn min ka dɔn k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa ka se ka a somɔgɔw kɔni dɔn cogoya min na.
ni a taga lajɛ ɲina sanji kɔni ye cɛni caman kɛ tiɲɛ don sanji fanga kɔni ka bon nka a ka faamuya k'a fɔ ko fossiw caman kɔni kun girinnen don min bɛ kɛ cɛncɛn ani ɲaman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la siradala feerekɛlaw ani minnu kɔni ka baara yɔrɔ bɛn don siradaw kɔni ma a dɔw b'u ka yɔrɔ de furan ka a ɲaman kɔni jigin fossé dingɛ kɔnɔna la ni wulikajɔ kɛlen don sisan walasa ka se ka o kɛli waleya ninnu kɔni kɛlɛ jateminɛ wɛrɛ fɛnɛ kɔni ye a yira k'a fɔ an ka sirabaw sanfɛla la sira minnu yɛrɛ kɔni ni jama ka ca kan kosɛbɛ i bɛ taa sɔrɔ baganw de kɔni bɛ tagama sira kan ni o bɛ tali kɛ misiw la minnu yɛrɛ bɛ sira tigɛ kuma dɔ la ka sira kɔni tagamali kɔni gɛlɛya o kama wele kɔni bilalen don ka taa an ka jamana lakana tigilamɔgɔw ma fo ka taa se an ka jamana ɲɛmaaw ma u ka se ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ ni ko in na ka se ka fu siri waleya dɔw danna walasa ka se ka an ka siraba kan ka saraw ka olu nɔgɔya. an bɛ taa kɔkan kibaru la ni wagati na ka sanga ni kunungo septembre kalo tile 12 san 2024 ye Senegal jamana ɲɛma Bassirou Diomaye Faye ale kɔni ye kunnafoniya di dɔ kɔni kɛ min kɔni bɛ tali kɛ u ka jamana assemblée nationale yɛrɛ kɔni ciliko kuma la min yɛrɛ kɔni a ye a yira k'a fɔ ko élection législative ni o kɔni député sigi kalafiliw kɔni bɛna boloda ka sanga ni novembre kalo nata o tile 17 kɔni. an bɛ to Senegal hali bi an bɛ wagati min ko san Senegal jamana ale kɔni bɛ sanga kɔnɔna la a bɛ fɔ Senegal famille kɔni ma ko Mbour i ka dɔn k'a fɔ mɔgɔ caman de kɔni wulila ni o bɛɛ bɛ tali kɛ sifinnakaw de kɔnɔna ka don kurun kɔnɔ ka u kunda kɔgɔji kan k'u bɛ taga Espagne jamana kɔnɔna la ka taa fɛn ɲini ka d'a kan ko fɛn tɛ ka sɔrɔ walasa ka se ka na u somɔgɔw kɔni bɔ nɔgɔ la a yirala k'a fɔ kurun de kɔni dafirila min kɛra sababu ye ka maa 37 bɔyanko ka olu de kɔni bɔnɛ u ni na wa o kɔfɛ maa caman wɛrɛ de fɛnɛ bɛ minnu tunna ni olu kɔni ma ko la dɔn kuma min na kurun da feerela a yira k'a fɔ kurun kɔnɔna la balofɛnw caman kun bɛ a kɔnɔ ni min bɛ tali kɛ malo la fo ka taa se makɔrɔni o ni a ɲɔgɔnna caman o kɔni bɛ se ka min dun ka d'a kan ji in kɔni tigɛli bɛ tali kɛ tile 6 la u bɛ se k'u yɛrɛ balo ni o ye cogo min na fo ka taa se u se yɔrɔ kɔni ma ka sanga ni o kali kɔni ye fɛn min ye Senegal jamana ɲɛma Bassirou Diomaye Faye a ye a kunnafoniya yira arabadon tɛmɛnen ko jamana kɔni bɛna wuli ka jɔ ni fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ka to ka jamanadenw nɛgɛ kɛrɛnkɛrɛn la sifinnakaw kɔni nɛgɛ k'u bɛ se ka taga ni u ye jamana kɔ kan jisira kɔni fɛ ka sɔrɔ fɛn min don a kɔlɔlɔ kɔni ka bɔ k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka yelen kɔni da o kan wa maa o maa mana kɛ ni waleya cɛjugu kɔni kɛba ye ka se ka mɔgɔw kɔni kunkolo ɲagami ko i ɲagilina da i kan i ni min yɛrɛ kɔni ka kan fɛn min y'a yirala k'a fɔ kurun yɛrɛ kɔni kapitɛni ale ni a den naani fo ka taga se a neveu ni o kɔni ye a kanimɛ mɔgɔ 11 bɔyanko olu bɛɛ kɔni tun bɛ kurun in kɔnɔna la an b'a fɔ ala ka hinɛ banbagatɔ bɛɛ lajɛlen na ala ka sifina ka fɛn fɛn kɔni ka laɲini fɛn sɔrɔ kɔni ye ala ka garisɛgɛ kɔni nɔgɔya u ye u bɛ se ka kɛ fɛn ye cogoya min na fɛn min États-Unis jamana kɔni ye olu ye a yira k'a fɔ ko fɛn min ye siège permanent 2 min kɔni bɛna sigi farafinna jamana minnu kɔni ka dɔn k'a fɔ n'olu bɛ conseil de sécurité des nations unies kɔnɔna ni o kɔni ye ONU ye walasa ka se ka jamana kɔfɛlen ninnu kɔni dɛmɛ cogo min na u ka jamana ɲɛtagali ko la ni o kɔni ye développement ye kunnafoniya kɔni dira i ka dɔn k'a fɔ Amérique yɛrɛ kɔni ambassadrice kɔni fɛ min bɛ ONU kɔnɔna la ni o ye Linda Thomas Greenfield kɔni ye an bɛ taa Faransikaw kɔni fɛ yen nɔ a yirala kunungo alamisa septembre kalo tile 12 san 2024 ko dekun kɔni bɛ denmansa caman kɔni ka Faransi jamana kɔnɔna la ka da kan ko ni a tagala ni ye denmansa jɔ saba o saba i b'a sɔrɔ 2 de kɔni bɛ a yira k'a fɔ ko olu b'u yɛrɛ de jɛ duguni na walasa ka se ka u denw yɛrɛ kɔni balo ko ni a fɔla ka so sara ka furakɛliw kɔni kɛ ka so kuran wari ni a jiwaru sara ka tila k'a fɔ ko ka farikolo ɲɛnajɛ wariw yɛrɛ kɔni bɔ a la ko olu kɔni tɛ se ka fosi de sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛ min yɛrɛ kɔni kɛ ka u yɛrɛ boloma dɛmɛ ko o kama dekun kɔni bɛ u kan min yɛrɛ kɔnɔna u ye wele bila ka taa Faransi jamana ɲɛmaaw ma u ka se ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ o la an ta Rusi jamana kɔnɔna ni wagati na fɛn min Rusi fintigilakaw kɔni olu kɔni contre attaque sabari kɔni kɛ i ka dɔn k'a fɔ Ukraine jamana kɔnɔna ni wagati laban ninnu kɔnɔna Ukraine jamana kɔni mana u attaque u bɛ contre attaque kɔni sabari kɛ o la min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye u ye i ka dɔn k'a fɔ Ukraine jamana fintigilaka maa 445 bɔyanko de kɔni si latunu ka bɔ yen nɔ kunnafoniya kɔni dira Rusi jamana ministre de la défense yɛrɛ kɔni fɛ an bɛ taa la Guinée Bissau ni wagati na a yirala wagati laban na ko Guinée Bissau kɔni sen yera fɛn min ka dɔn k'a fɔ ɲɛnaminimafɛn kɔni ko ɲɛw dɔw olu kɔni na kunnafoniya min yɛrɛ kɔni dili ma diya Guinée Bissau jamana ɲɛmaaw kɔni o de kɔni kama Umari Sisoko Embalo ale kɔni bɔra ka kunnafoniya yira ko olu yɛrɛ ka wuli ka jɔ ye ka se ka ɲɛnaminimafɛnw kɔni ko ɲɛ kɔni kɛlɛ u ka jamana kɔnɔna la wa ko kunnafoniya minnu kɔni bɛ ka cari olu kɔni tɔgɔ la ko tɛ fosi ni mankutu cɛ ni kuma olu kɔni tɛ kuma minnu kɔni tɛ tiɲɛ
am se kana ayesi kɔnɔna la amita Burkina Faso jamana kɔnɔna la Burkina Faso ministre ɲɛmani o kɔni Apollinaire Joachimson Kiyem kɔni ye ni ale kɔni bɔra ka a kunnafoniya kɔni de ka sangani i ka dɔn ka fɔ farafina jamana kɔni kelen ka u senu Chine kɔni fo ka tila ni o ye forum Chine Afrique kɔni ye ko fɛn min i ka dɔn ka fɔ ni a ma ɲɛ ko Burkina Faso tɔgɔ la avion sira yɛrɛ kɔni bɛ ni o kɔni ye Air Burkina kɔni ye ko olu kɔni bɛna avion kura dɔ kɔni bɛna bɔ Chine jamana kɔnɔ ka i kunna Burkina Faso kɔni kan ni a tɛna mɛn tuguni. A kunnafoniya yɛrɛ kɔni yirala k'a fɔ ko Royaume-Uni ale kɔni ye a yamaruya di Ukraine jamana ma ko u kɔni ka to ka frappe kɔni kɛ i ka dɔn k'a fɔ Russie jamana kɔni kan min kɔni bɛ kɛ missile de croisière Storm Shadow yɛrɛ kɔni fɛ ni kunnafoniya kɔni bɛ se ka kɛ i ka dɔn k'a fɔ fɛn min i ka dɔn k'a fɔ fɔɲɔgɔnkɔ kɔni tɔ la ɲagali sababu ye. An bɛ taa bɔlɔlɔ sira sanfɛla olu kɔni na ka sanga ni an ka jamana samata fisɛkaw kɔni ka senadolati fila min kɔni tɛmɛna min yɛrɛ fila bɛɛ kɔni na bidonna kɔni kɛra Yves Bissouma ye ni ale kɔni an ka jamana samata sɛgɛw kɔni ka kapitɛni kura kɔni ye o de okumu kɔnɔna la an ka jamana fɛn min a rappeur dɔw bɛ olu ka dɔnkili dɔ kɔni bɛ min yɛrɛ kɔni tun tɔgɔ ye ko Bisu in na ni o bɔra a bɛ san 6 bɔ ɲin na dɔnkili kɔni segila ka sanga sɔrɔ tuguni ka da ka dɔnkili kɔnɔna la u b'a fɔ ko Yves Bissouma de kɔni bɛ bido min yɛrɛ kɔni n'an ka jamana samata sɛgɛw kɔni segila ka sɔn in labɔ tuguni o b'a yira ka fɔ seko ni dɔnko kɔni a tɛ kɔrɔ a mana kɛ togo togo a valeur de bɛ to a la maaw de bɛ ɲinɛ a kɔ nka n'a labɔla kuma o kuma a bɛ a nafa yira. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira la jabagaw minnu sɔgɔlen kun don an na ni wagati na o tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoniya damadama de an bɛ Ali Sise fo ale sigiyɔrɔ bɛnnen don France jamana ma an ka abonné don wa a bɛ an suit a tɛ sɛgɛn an ka vidéo kɔni commenter la an b'a fɔ k'an bɛn sini ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ k'o makɔnɔ Ala k'an ka jamana basigi.